Kanta meja filɛbaw jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye k'a yɔrɔ ka fɔ bi ye alamisa ye alamisa min ni o bɛnna zulhijja ni o ye hiji kalo ye a tile 23 o ye bi ye ka bɛn ni fɛn min ye juin kalo o tile 19 ma ni ye aw ka kunnafoni lase waati ye Kanta meja kan aw bisimila. Njebla kunnafoniw na bakuruba minnu bɛ an bolo bi o fɔlɔ ye k'a fɔ an ka jamana diinɛ tɔn belebeleba n'an ko ma ko Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaaw olu ye ayiwa wele kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma an ko min ma ko déclaration o déclaration in kɔnɔ kumaw an bɛna ayiwa ɲɛfɔli kɛ aw ye Kanta meja kan o kɔnɔ kuma dɔw la bi inshallah. An ka ɲɛbila kunnafoni filanan o ye k'a fɔ fɛn min ye ayiwa an ko min ma ko baccalauréat ni o ye ayiwa kilasi 12nan o kimɛni baaraw ni o ye o ɲɔgɔndan laban baaraw an ko min ma ko ayiwa examen o baaraw kɔni ayiwa bolodalen bɛ an ka jamana kalan ɲɛmaaw fɛ ka bɛn ni ayiwa tɛnɛ nata ye walasa ayiwa an ka faamuyali sɔrɔ kalandenw ani lakɔlimɛtiriw olu ka cɛsiri n'u ka jija bɛ cogo di ka nin don belebeleba in makɔnɔ ni o ye tɛnɛ nata ye an bɛna ɲɛfɔli ani jadɔ yira aw la o baara olu sira kan. An ka jamana sigida mun bɛ yen nɔ ni o ye Segu région kɔnɔna ye jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ minnu ni olu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ o bɛnnen bɛ ayiwa sigida yɛrɛ ayiwa a bɛ se ka damakasi ani welewelekan a bɛ se k'o lase cogo min na walasa a ka gɛlɛyako ni a ka fɛlako olu bɛ se ka lase jamana ɲɛmaaw ani ayiwa baɲumankɛw ma cogo min na walasa u bɛ se ka dɛmɛ ani dɛmɛ sɔrɔ cogo min na ninnu de ye kunnafoni ye minnu farala ɲɔgɔn kan Kanta meja ɲɛmaaso fɛ k'a di aw denkɛ a n'a balimakɛ Hamza Sidibe ale bɛna walawalali kɛ nin kɔnɔkuma ninnu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na aw bisimila Kanta meja kan. Gadan dala dumuni ɲuman o ye produit Gadan ye an minnu bɛ k'a fɔ k'aw mɔgɔ bɛ dala dumuni ɲuman na produit Gadan a y'o k'a ta lajɛ a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la. Sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya 2 ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa adamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati. N'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdulayi Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06. Ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. K'a fɔ jamana diinɛ tɔn belebeleba n'o ye Haut Conseil Islamique du Mali bi ni a ɲɛmaa bɛ a Cheikh Cherif Ousmane Madani Haidara bolo ale ni ayiwa tɔnden minnu bɛ tɔn in kɔnɔna na fo ka se ayiwa jamanaden kelen kelen bɛɛ ma u ye wele ani welewelekan u y'o bila ka fɔ fɛn min ye jamana a bɛ ayiwa gwɛlɛya kɔnɔna na. Jamana bɛ gwɛlɛya la kabi san 2012 o ma dogo diɲɛmaa na wa o ma dogo maliden si la fo ka se bi ma wa ɲɛmaa ni o ye Ousmane Cherif Madani Haidara ale ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na k'a fɔ ni gwɛlɛya ye silamɛ sɔrɔ a hakili bɛ jigin masa min na o ye Ala ye ale bɛ damakasi kɛ ka taa Ala ma ka dugawu kɛ ka wele k'o lase foroba Ala ma walasa a bɛ se ka bɔ a ka gɛlɛyaw kɔnɔ cogo min na ko cogo kelen fana na an silamɛw ayiwa an ka taabolo ye o ye wa an tɛna o sira in bila ko kama ko olu kɔni ye ŋaniya ta ka wele bila maliden bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnen na juma misiriw kɔnɔna na ayiwa juma nata in na fo ka se sibirido ma an bɛɛ lajɛlen k'an ci kɛ Ala wele ye ka Ala wele k'an damakasi foroba Ala la min b'a to jamana in a bɛ se bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ cogo min na o kunnafoni ani ayiwa o kumakan an ka dɔ lamɛn ka bɔ Haut Conseil ɲɛmaaw yɔrɔ. Haut Conseil Islamique tɔgɔ la an farala ɲɔgɔn kan silamɛya tɔgɔ la k'a ɲini ka dugawu kɛ an faso ye an faso a bɛ ka taa sira minnu kan bi bɛɛ b'a dɔn dekun b'a kɔnɔ an balima caman sera an ma an sigiɲɔgɔnw na dugu wɛrɛ mɔgɔw la min ye maliyɛnw ye dekun minnu bɛ yen ka n'a bɛɛ ɲɛfɔ Haut Conseil ye o la Haut Conseil farala ɲɔgɔn kan ka silamɛ bɛɛ wele an k'a lajɛ an bɛ se ka mun kɛ bɛɛ ni jɔyɔrɔ de don bon an ka bɛnkan kɛra ni ko gɛlɛyara cogo o cogo silamɛ ti foyi dɔn Ala wele kɔ o tuma na an ka ɲɛsin setigi ma ka Ala wele dekun bɛ an ka jamana yɔrɔ minnu kan ani jamana yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna na
ala bɛ se ka hakilisigi ni basigi don jamana in kɔnɔ cogo min na ka jamana in lafiya. Ayiwa o conseil islamique ka yeta kɛra ka ala wele k'o dugawu kɛ. Alors o kuma na a ɲininen don o conseil tɔgɔ la Mali silamɛ bɛɛ fɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnma juma misiri seli yɔrɔw la ani zawiyaw kɔnɔna na ani an ka alabato yɔrɔ bɛɛ an k'an janto a la juma nata in o juma in kɔnɔ bɛɛ ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn a ka juma misiriw kɔnɔ a ka zawiyaw la k'a ɲini ala fɛ jamana in bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na mais a ɲininen don région bɛɛ fɛ fana Mali dugukolo bɛɛ kan bɛɛ ka wuli k'i jɔ nin jɔcogo in na juma nata in ka ala wele sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ la ŋaniya ɲuman na ala bɛ se ka dekun bɔ nin jamana in kan cogo min na o conseil islamique a ka laada kɔrɔ dɔ ye ni samiyɛ surunyana a bɛ silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ala wele ala bɛ se ka ji ɲuman di an ma cogo min na ji min ka tɔɔrɔ tɛ se an ma ni a b'a nakun ye an bolo ka dugawu bako la alors nin dugawu ninnu de faralen don ɲɔgɔn kan ni ala sɔnna an yɛrɛ fɛ Bamako yan o conseil islamique tɔgɔ la an mana tila juma dugawu la o mana kɛ an b'a ɲini juma misiri silamɛ bɛɛ fɛ ani Mali silamɛ bɛɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako juma misiri ba la n'o bɛ bɛn samedi ma juma dugawu kɛlen k'o dugujɛ samedi an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako juma misiri ba la 10 heures ayiwa an ka taa an dama kasi k'an ɲɛsin ala ma min bɛ an fɛ ka segin a kan k'a fɔ setigi ye ala bɛ deli de jɔn b'i dɔgɔya ye ala k'a bɛɛ latigɛ hɛrɛ la k'a bɛɛ tɛmɛ hɛrɛ la an k'a lakali don dɔ la min ka di nin ye ala k'o latigɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. An ka jamana kɔnɔna na kalanko bunakuna an ko min ma ko baccalauréat n'o ye kilasi 12nan o ɲɔgɔndan baaraw olu kɔni ayiwa bilalen don sen kan ka bɛn ni tɛnɛ nata ye an ko min ma ko examen o examen de fin d'année o baaraw ɲɛsigi olu kɔni hokumu kɔnɔna na fɛn min ye kalan yɔrɔ dɔw bɛ an ka jatalaw munumunu ka se o yɔrɔw la ka ɲininkali kɛ ka tila ka ayiwa a dɔn min b'a to fɛn min ye ayiwa ni examen ba in a ɲɛbila baaraw bɛ cogo di kalandenw bolo ani lakɔlimɛtiriw bolo an ka jatalaw ye seereya minnu sɔrɔ ka bɔ ayiwa Kanta Media kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka o lamɛn. Baccalauréat n'o ye kilasi 12nan kimɛli ye ɲinanta bolodalen don ka bɛn juin kalo tile 23 ma ani o tɔ tora tile damadɔ dɔrɔn ye kalanden minnu sen bɛ ɲinanta la olu ye a ɲɛsigi baaraw daminɛ ka ban u ni karamɔgɔw ni ye an ye lycée teriya la Sirakoro. An bɛ ka segin kɛlenw kan ka ekɔlidenw labɛn timɛni kama n'o ye bac ye nin ye ekɔliden minnu bɛ terminal la expérimental ani TSE science ekɔlidenw. Bon labɛn bɛ ka taa taabolo min kan an y'a jateminɛ généralement ni programme banna ni ekɔlidenw bilala i b'a ye so tɛ sɛbɛ kɛ hali ni minnu ka ɲi i b'a ye a bɛ jouer ka san laban na donc là o kama an b'u to yan nɔ an bɛ segin ka fɛnw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a labɛn. Bac ye fɛn min ye a bɛ n'a fɔ a ye kalan min kɛ san kɔnɔna na o kalan de bɛna taa jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ yala a jolen don pour que a ka se ka taa sanfɛ kalan kɛ. Bon karamɔgɔw bɛ bac ɲɛsigi labɛn min na ni kalandenw ye a kɛla kalandenw bolo nisɔndiya ye sabula kalanbolo dɔw bɛ yen olu jɔrɔ bɛ kalanden dɔw la. Bac bɛ ka labɛn ka ɲɛ yɛrɛ de an ka mɛtiriw bɛ ka na u bɛ ka baara kɛ anw na don o don an bɛ na ekɔli la u bɛ ka baara kɛ yɛrɛ yɛrɛ de bac bɛ ka fɛn an yɛrɛ bɛ k'an ba an bɛ exercices kɛ ala an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ exercices kɛ bac bɛ ka dilan ka ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de matière min ka gɛlɛn i n'a fɔ n b'a fɔ cogo di o ye mati de ye mais an ka monsieur bɛ a ye disposition ta quoi mais an bɛ TSE yɛrɛ la i b'a dɔn mati fɔrilen don mais mati halisa a ka fisa dɔɔni. Professeurs bɛ an ka bila la n'an mago bɛ fɛn fɛn la an b'u ɲininka u b'an répond en fait parce que il y a des exercices dɔw bɛ yen nɔ a ma nɔgɔn an yɛrɛ ma bon heure o heure n'i mana exercice d'u ma u b'a traiter ka d'i ma u b'i dɛmɛ u bɛ explication fɛnɛ kɛ ka ɲɛ yɛrɛ de fɛnɛ an bɛ se k'a fɔ dans l'ensemble a bɛɛ lajɛlen na a ka nɔgɔn dɔɔni quoi mais matière min yɛrɛ ka gɛlɛn dɔɔni o ye mati de o de ka gɛlɛn dɔɔni an yɛrɛ ma. I n'a fɔ lycée teriya ni ye an ye lycée Sam na Ɲamakɔrɔ olu fana bɛ bac ɲɛsigi labɛnw na. Bon an kɔni fɛ yan an nimisi wasalen don kosɛbɛ labɛnw taabolo la parce que
wagati min yɛrɛ bɛ kɛ kalan na ne bɛ fɔ ma temps réel d'apprentissage an y'o min sɔrɔ o y'an a to an ka se ka fɛn minnu kan ka kɛ candidat kun ka se k'olu bɛɛ ye bon fɛnɛ kɔnɔ la min y'an dɛmɛ o la kosɛbɛ ekɔliso yɛrɛ y'a décidé a yɛrɛ ka initiative ta k'u bɛ maître wɛrɛw fɛnɛ la na minnu bɛ denmisɛnninw dɛmɛ n'a sɔrɔ minnu ma faamuyalibaw sɔrɔ kilasi kɔnɔ olu fɛnɛ ka se ka lafaamuya ka kun tɔw la. Yɛlɛma donna bakikɛlaw ka kalan taabolo la ni wagati na olu fɛ yen. Tilala an ka programme na an ma difficulté ba sɔrɔ an ma gɛlɛyaba sɔrɔ matière fɛnɛ la parce que établissement fɛnɛ a ye cours ta an ye classe kɔnɔ donc o y'a to n'an sera ka gɛlɛyaw fɛn bɛ matière la n'an sera k'olu ɲɛnabɔ quoi donc alhamdulillah an b'a fɔ gɛlɛya t'an kan kosɛbɛ ni matière la. Maître jilajalen no et l'administration aussi u bɛɛ bɛ k'an encourager ka courage don an na walasa an bɛ se ka bagi ɲuman tɛmɛ cogo min na. Alhamdulillah, grâce à l'école, n'y a été matière là mais parce que même si on a des difficultés samedi j'ai du cours avec ça va. Karamɔgɔw ni kalandenw bɛ ni kalan min na ni wagati na a hakilina bɔla kalanso ɲɛmaaw yɔrɔ. An y'an ka initiative an y'a daminɛ depuis san daminɛ ni o ye ka cours de renforcement cours minnu enseignant wɛrɛw bi ta ka bila an ka denmisɛnninw kunna n'u ma mun faamuya kilasi kɔnɔ cours normaux la u bɛ se ka o faamuya cogo min na cours de renforcement la donc an y'o initiative in ta depuis san daminɛ o y'a to an bɛ yɔrɔ min na komi bi an tilala programme na pewu fɔ an y'a révision daminɛ o révision bɛ sujet kɔrɔw ani exercice caman caman kan. Baki classe 5 de bɛ yen c'est-à-dire que classe bɛ lettres ani sciences o bɛɛ dafalen bɛ o la administration yɛrɛ ye labɛnw sabati ka cours de renforcement bila sen kan. O fana bɛ maître min bɛ classe kɔnɔ o b'a dɛmɛ a ka se k'a ka cours kɛ a ɲɛma cours de renforcement maître min bɛ yen o ta ye ka exercice caman kɛ ni denmisɛnninw ye o de ye an poussé ka to ka o bila sen kan walasa jaabi ɲumanw ka se ka sɔrɔ cogo min na. Walasa karamɔgɔw ni kalandenw ka nin cɛsiri kana kɛ fu ye kalanso ɲɛmaa dɔ ye bilasiralikan di. Ladilikan mun bɛ ne bolo ka ɲɛsin candidat ninnu ma o ye k'a fɔ mɔgɔ si ka n'i sigi k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ bɛna kɛ n bɛ kuma jumɛn kan nin yɔrɔ la o ye forodiko yɔrɔ ye forodiko yɔrɔ fɛn caman b'a la fɔlɔ yɛrɛ nɛgɛn don n'i y'a fɛn ta fɛn mun t'i ta ye k'a kɛ n'i pasera a bɛ fɔ i bɛ nin kilasi in na mais a dɔnniya t'i la filanan o ye jumɛn ye il faut que on appelle le chat par son nom kasola dɔw b'a la ni fɛn o fɛn minɛna forodi la a fɔra bɛɛ ɲɛna telew la a fɔra arajow la n'i minɛna forodi la i wo mun b'a la o mun kumana groupe whatsapp kan o a bɛɛ bɛ a kaso kɛ ni tɛgɛ dara aw kan donc o ye ko lajɛlen anw ka candidat bolo candidat yɛrɛ an bɛ mun don u kunkolo la o ye yɛrɛ ye baara o de ɲɔgɔn tɛ. Ladilikan minnu bɛ ne bolo o ye ekɔlidenw k'u cɛsiri u ye fɛn fɛn kɛ kilasi kɔnɔ u k'o bɛɛ kɛ u ka sigi u kan exercice kan recherche hali n'a ma se k'o kɛ kɔni min kɛra kilasi kɔnɔ an yɛrɛ fɛ yan je pense que n'u sera k'o bɛɛ réviser ka ɲɛ o bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ n bɛ ladilikan di parents d'élèves fɛnɛ ma u ka ekɔlidenw si nin waati laban ninnu kɔnɔna na parce que waati dɔw la professeur bɛ na ekɔlidenw dafalen tɛ waati dɔw la so u b'a fɔ ko cours tɛ ka kɛ alors que cours bɛ ka kɛ parents k'u renseigner waati bɛɛ ekɔlidenw u bɛ yɔrɔ jumɛn est ce que u bɛ cours kɛ yɔrɔ est ce que cours jɔra est ce que cours ma jɔ o ye parents ka devoir ye nin waati ni kunkurunin nin a man ca kosɛbɛ mais ekɔliden fɛn fɛn b'i yɛrɛ da kɔnɔna na a tigi bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ. N'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kun ye kalandenw ka jaabi ɲuman sɔrɔ ɲina kiimɛli jaabi la. An ka région mun bɛ yen n'o ye Segu région kɔnɔna ye jɛkulu dɔ bɛ yen an ko min ma jɛkuluba don min ni ayiwa olu ka jɛkulu ye kalan bulon sigi an ko min ma ko atelier de formation min ni ayiwa a kɛla réseau des organisations de la société civile fɛ ka sanga ni fɛn min ye ayiwa damakasi o bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛsin ayiwa Segu région ma
Segu region aywa gwela ko munu ni fela ko munu be aywa olu yɛrɛ fɛ ko ɲɛsin Segu region ma u ye aywa damakasige ka ɲɛsin aywa ni wale numa u ye maaw fana la kalan min b'a to aywa u bɛ se ka wele ani wele da ka ɲɛsin u yɛrɛ ka gwela ko anu ka fela ko ma min b'a to aw ni anw bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ nin kɔrɔfɔ ninnu na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jatalaw ye sera minnu sɔrɔ ka bɔ Segu region kɔnɔna na an ka o lamɛn nin kɔrɔfɔ kunkanko kibaruyaw la. GFORCE ni Oxfam kɛlen don k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka projet dɔ baara lawaleya an ka région kɔnɔna na Segu région kɔnɔna na n'o projet tɔgɔ ye ko DGD humanitaire ni a musaka bɔbaga ye Belgique ye donc an b'o o activité dɔ de ka kɛnɛ kan yan comme a b'a kalama projet DGD humanitaire a b'an fɛ Segu yan a bɛ cercle 4 na n'o ye Bla cercle Segu cercle Marikala cercle ani Siribala cercle ani commune 4 fana kɔnɔna na n'o ye ni bɔra ka commune 4 minnu fɔ Bla Pelengana Siribala ani Marikala donc o commune kelen kɔnɔna na village saba b'an bolo n'i ye Bla ta i b'a sɔrɔ Bla Bɔgɔla b'an bolo Nica b'an bolo Jedala b'an bolo n'i nana Pelengana yan Pelengana dugukɔrɔ b'an bolo Welengana b'an bolo ani Nica n'i taara Marikala no wɛrɛ b'an bolo Cɔngɔni ani Bɛbugu wɛrɛ o b'an bolo donc n'i taara Siribala kura n'o ye secteur 1 o b'an bolo Kanabugu b'an bolo Minimana b'an bolo donc n'i ye dugu ninnu ta an bɛ ka baara saba de boloda ka ɲɛsin dugu in saba bɛɛ ma n'o ye volet ye volet fɔlɔ n'o ye protection ye lakana hukumu kɔnɔna na an ye baara camanw kɛ n'o ye comitew sigili a n'a baara ɲɔgɔnna caman minnu ka baara ye adamadenya tɔbɔtɔli baaraw ye an y'o comitew sigi k'u kalan ka baarakɛminɛnw d'u ma u bɛ se ka baaraw kɛ kɛcogoya minnu na donc volet filanan n'o ye sécurité alimentaire ye an ni Oxfam an jɛnna ka baara caman kɛ dugu kɔnɔna na baganmisɛnnindiw b'o la waridiw b'o la sumasidiw b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman an yɛrɛ comité dɔ sigi n'a bɛ fɔ o ma ko le système d'alerte précoce an y'o sigi dun ka fa sabatili kɔnɔ olu ka baara ye mun ye ka kunnafoniw layɛlɛ adamadenya sabatili fɛnw kan pour que ka se k'a lase sanfɛ olu ka baaraw ye volet sabanan n'an b'o kɛnɛ kan bi n'o ye plaidoyer ye an ye réseau régional dɔ sigi o réseau in composé don ni an ka société civile ani an ye comité de protection minnu sigi pour que ka se ka baara kɛ donc n'i y'a lajɛ réseau bɛ i n'a fɔ une suite un complément au comité de protection comité de protection sigilen don au niveau village mais réseau olu bɛ i n'a fɔ o kɔrɔkɛw quoi réseau comité bɛ baara kɛ ka dan yɔrɔ min na réseau b'a tɔ dafa ka yɛlɛ sanfɛ comme aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na plaidoyer mun ye o ye damakasi de ye donc an nana réseau ye baara dɔw kɛ ani CPC ye baara dɔw kɛ dugu kɔnɔna na réseau nana ka na damakasi kɛ bi pour que an ka autorités ye pour que yɛlɛma bɛ se ka don an ka lakana baaraw la cogoya mun na o yɛlɛma ye mun ye ni gɛlɛya ye mɔgɔ sɔrɔ ni lakanabaliya ye mɔgɔ sɔrɔ dugu kɔnɔ a bɛ se ka taa furakɛcogo ɲuman na cogo jumɛn na bi b'o kan ani cakɛda o cakɛda bɛ an ka Segu région kɔnɔ minnu bɛ baara kɛ lakana hukumu kɔnɔ n'an b'a fɔ protection ka se ka a bɛɛ bila gafe kɔnɔ k'a di an ka réseau mɔgɔw ma k'a di an ka lakanajɛkuluw ma dugu kɔnɔna na pour que u ka se ka circuit de référencement kɛ kunnafoni bɛ se ka yɛlɛ sanfɛ cogo min na donc an ka bi baara in a bɛ ka boli o de kan. an bɛ sigi min na bi komi n y'a fɔ cogo min na réseau plaidoyer an ye damakasi jɛkulu de ye damakasi jɛkulu min ni jɛkulu damadɔw farala ɲɔgɔn kan k'a sigi Oxfam ni GFORCE fɛ olu ka tɛgɛ don ɲɔgɔn ma de kɛra sababu ye ka réseau in sigi donc an ka bi sigi tɛ foyi ye hali bi ɲaganta wale min bɛ ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ mɔgɔ minnu ni se t'u ye i b'a fɔ an ka lujuratɔ musolakaw parce que n'i ko se tɛ mɔgɔ ye muso tɛ se k'a yɛrɛ défend yɔrɔ dɔw la kuma dɔw la donc an tɛ sigi foyi la bi o sigi kɔ k'an ka autorités sen don a la an ka dɔgɔtɔrɔmɔgɔ parce que ni ɲagata ta la ka mɔgɔ sɛgɛrɛ cogo dɔ la diyagoya dɔgɔtɔrɔsola tagaw bɛ bɔ a la o de la an ka DTCw bɛ yan donc réseau tɛ se ka sigi ka baara kɛ dugu la cogoya si la n'an ka maires t'a kalama n'an ka préfets t'a kalama o de la an ka préfets bɛ yan bi an ka mairilakaw bɛ yan bi dugu in fɛn o fɛn ni baara bɛ ka k'a kɔnɔ i b'a fɔ Siribala Bla Marakala Pelengana aussi Segu yan donc a bɛɛ maire bɛ salle kɔnɔ yan bi a bɛɛ DTC bɛ salle kɔnɔ yan bi bon réseau kelen-kelen ni dugu kelen-kelenna bɛɛ la an tɛ baara kɛ ɲɔgɔn kɔ donc bi sigi kuntala ye o dɔrɔn de ye ka sigi ka kɔmasegi kɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye k'a yira u la an bilala baara min na an bɛ ka baara in kɛ hali sisan ka tila ka dɛmɛ ɲini u fɛ u bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na yɔrɔ minnu bɛ yen ni an ka kunnafoni ma se kunnafoni bɛ se ka se cogo min na aw kunnafoni dilaw yɛrɛ an b'aw fo dan tɛ foli min na parce que an kumakan bɛ se yɔrɔ la an yɛrɛ sen ma se yɔrɔ min na
aw bɛ se ka kɛ an sen ye ka kɛ an da ye ka kunnafoni lase o yɔrɔ ninnu na ka yira k'a fɔ réseau a bɛ yen dayɛlɛlen don réseau dayɛlɛlen don an tɛ foyi la dugu ɲɛtakun ni jamana ɲɛtakun kɔ ala k'an ka jamana kɔlɔsuma. An nana réseau de plaidoyer an b'o ka kɛnɛ de kan sɔgɔmada na an nana o tɔnsigi de dayɛlɛli la donc an nana an y'a sɔrɔ k'a fɔ effectivement maires bɛɛ bɛ sira kɛnɛ kan na maire fana b'a commune na ni dɔw ye retard ta dɔɔni mais pratiquement kama u bɛɛ sira kɛnɛ kan donc o kɛnɛ min n'an nana participants les DT services techniques ani participants tɔw pratiquement bɛɛ bɛ kɛnɛ kan bɛɛ nisɔndiyalen don donc kɛnɛ min don o de la an y'a ɲini participants fɛ fɛn bɛ kɛnɛ kan nɔ u k'a lajɛ k'u sen don baara in na kosɛbɛ u kana na dɔrɔn k'u sigi ten nɔ ni min fɔra dɔrɔn k'o laminɛ ka taa so k'a essayer ka lamɛnni kɛ kosɛbɛ n'u ye lamɛnni kɛ kosɛbɛ ka to ka ɲininkaliw kɛ ani expérience fitinin min fana b'u la k'o fara réseau ta kan réseau ka se k'o fara ka fɛn kan ka se ka document ɲɛnama dilan document min bɛ se ka bɔ yan n'u u sera n'a ye yɔrɔ wɛrɛ a bɛ se ka kɛ comme ka village 3 tan par commune ni document sera ka dilan ka ɲɛ kosɛbɛ ka kɛ gafe ɲɛnama ye n'u taara n'a ye a ka ca n'a mɛn k'u bɛ segin ka na siɲɛ wɛrɛ an bɛ bɔ village 3 la an bɛ se ka tɛmɛ o kan pour que ka se ka hali commune wɛrɛw fara a kan donc o tɛ taa fo minnu bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan nɔ u k'u sen don baara la kosɛbɛ ka lamɛnni kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ka kuma ka ɲɛ kosɛbɛ k'u ka expérience dilan o ni projet yɛrɛ ta kan parce que o de la an y'a ye projet caman bɛ kɛnɛ in kan yan projet caman bɛ kɛnɛ in kan yan mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye G-Force fo kosɛbɛ ka Oxfam fana fo kosɛbɛ ONG wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu nan'u dɛmɛ u ka baara la olu fana bɛ ka baara wɛrɛ kɛ a volet fana na donc o de la k'a ɲini presse fana fɛ k'olu presse fana fo kosɛbɛ mɔgɔ mɔgɔ yira kɛnɛ in kan yan k'a bɛɛ lajɛlen fo. Ninnu de ye kunnafoni ye minnu n'olu farala ɲɔgɔn kan Kantan Media ɲɛmaaso fɛ ka a lase aw ma o y'aw denkɛ aw balimakɛ Hamza Sidibe ale ka baara ye an bɛ foli ani waliɲuman dɔn an b'o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ma aw fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a fɔ aw ɲɛmadalen don ka Kantan Media filɛ su ani tile waati bɛɛ lajɛlen na an ka foli bɛ aw ye kosɛbɛ k'a yira la k'a fɔ bi nin bɛ dansigi kɛ kunnafoniw na ni Ala sɔnna ma bi ɲɔgɔn dɔ wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ inshallah ɲɛnɛ waatiw cɛ an bɛ a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ caman Ala k'o k'an ye k'o k'an ka jamana ye k'o kɛ jamanaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.